c'est très très important ici. Écoutez bien, je vais encore relire, je vais reprendre. Vous allez tout comprendre. La fausseté de la CEDEAO, hein? Le manque de discernement de la CEDEAO, CEDEAO ka manipulation, hein? Ou ka horon kolo ya abno be famu ni yoroni de la. Ils disent toutefois ko au Benata, ko conférencier yata ni nimisai alisa ivoron ka mogo binanu woro to men beno nu bi kasola Mali la. Ko malgré les efforts de médiation entrepris par la région, ko wuliga jom mun kera anga région konna la mo mun dado akonna na ko fo nyogo meya mun kera ni koina ko nga obenata ko sorasi nu ivoron ka mo binanu wore ko olu mine dembe malla ko konye nimisa koy nimisa kodu kataka CEDEAO ma mais CEDEAO kunkanga musebea CEDEAO kunkanga sebe toutefois. La conférence note avec le regret le maintien en incarcération des soldats restants malgré les preuves de leur innocence fournie. Malgré les documents fournis qui montrent qu'ils étaient bien des NSE, malgré les preuves fournies qu'ils étaient là pour la MINUSMA, malgré les efforts fournis qu'ils n'avaient ni de passeport de commerçant ni autre. C'est là où on se c'est là où on a fait. En tout cas, si l'on malgré que ni ivoire nous comme mercenaires nous na alisa. Kasro prevu be ira la malila ka fa ko ye min fo awo chien do na no de la. Prevu be ira malila ka fa ko mercenaire te. Prevu be ira la malila Nations Unies fait, CEDEAO fait, ani Alassane fait kasro ka fa ko mercenaire te ni te. C'est là où on kan de seba. Mais c'est là où dama mara fond na ya. Comme malgré les médiations. Est-ce qu'ils sont incarcérés par manque de négociations? Est-ce qu'ils sont incarcérés par manque de dialogue? Non, ils sont incarcérés parce qu'ils étaient là de façon illégale. C'est là où on a tranché en follow. Il y en a qu'à d'adou mais c'est là où on n'a pas tranché ça. Parce que la conférence décide également de ce que conférence il y a condamne avec fermeté l'incarcération continue des soldats. Alors, qu'on est kubo, kube, uga, sorasumunu, CEDEAO, ko ivoranga sorasumunu, bea kubo, kon. Dénonce le chantage exercé par les autorités maliennes dans cette affaire. Au Kwanga Morobi Kaiseka chantage Mungoura, kubo fona kon. Demande la libération sans condition des 46 soldats détenus. Kuba nyana fait ko ivoranga Morobi Mumbiano, Kokubla, Kasoro Hakefo Maniri, Nafala Sanemi for Nations Unies Tribunal. Envoie incessamment d'une mission de haut niveau composée des chefs d'État de Ghana, du Sénégal, du Togo à l'effet de la libération des soldats ivoiriens. Contradiction notoire. Contradiction notoire. Libéré sans condition, phrase mimitaoka, kabina président Saba Blakana Malla. Olukana Asimindeli. Ciao Timoloya. Oh Timoloya. D'abord, CEDEAO est mouquin. Pour que Alassane Doussou Salou, pour que Francis Sagoke, qu'on libère sans condition. On offre à Alassane Doussou déjà Francis Doussou déjà. Ah, on va voir c'est tout libérer sans condition, c'est tout qu'à libérer, faut tout qu'à libérer. On libère sans condition, on a la quête du main. Hey, on y est, comment faut s'en faire, même que ça n'est pas droit. On y a un et fin Asimindili. Katia, comment faut sans condition, faut. Phrase mimidoka pour que président Koutrou Saba Blakana négociation na ka président Koutrou Saba Blakana ya malaya ko kana fin Asimindeli nyala ke horom kumata ka bagabalike aw de la ka président Saba tato mo do mena ko to datu CPI la aw de la ka président Saba plateau la ka taka jamana do la président do fe ko to bo président Saba est sur de doigt les trois présidents là minu menana sur de doigt. Comment on le doit? Ou bien c'est Bourgogne, ou bien c'est Nende, ou bien c'est Mkala. Ni délité. Apta condamnation cricaraoke. Ka condamnation cricaraoke. Ka Francis Sagofaye. Ka condamnation cricaraoke. Ka Alassane Sagofaye. Ka condamnation cricaraoke. Ka Debere San développement fo. Ka Francis Sagofaye. Ka Makoranga Sagofo. Aussi ça aurait ka foko jako publicité aula. Awe ka foko sono kuna continue ta simbi mbugo dola be ta fait aula.
a b'a majigi o kɔfɛ ko an bɛna mɔgɔ sa président belebeleba saba bila ka taga u ka taga Assimi deli tigɛra o la tigɛra o la CEDEAO ka ko in kɔnɔ u ka sommet extraordinaire kɔnɔ nin dɔrɔn de b'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ nin tɛ aw yɛrɛ nin lamɛn sisan o de la n y'a fɔ n'u taatɔla filɛ nin sommet min kɛ n ko fu kɔtɔ o de la n y'o fɔ o donna Masika plateau kan n ko c'est un non événement parce que ne b'a dɔn fɛn tɛna bɔ a kɔnɔ rien i m'a faamu fɛn tɛ se ka bɔ a kɔnɔ u tɛ se ko la u tɛ se foyi la donc u ka kalokan fɔ c'est-à-dire u bɛ fɛn fɛn na c'est-à-dire CEDEAO yɛrɛ yɛlɛmalen don sisan ka kɛ institution de propagande ni institution de communication dɔrɔn don u se bɛɛ communication dɔrɔn don se tɛ dɔ wɛrɛ ɔ jaa min fana la u ka président u ka conférence président yɛrɛ ka conférence ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Embalo ye an ka taga Guinée dɛ olu fana ka premier ministre ye min fɔ o ma an k'o lamɛn non mais a y'a bɔrɔntɔ de ko Guinée premier ministre ko nous avons constaté o ye tɔgɔ kura de da Umaro Embalo la dɛ a ye nin yɔrɔnin partagé kosɛbɛ a ye tɔgɔ kura de da ko nous avons constaté avec étonnement et exaspération la nouvelle sortie ko an kɔni dabali bannen a n'an tɔɔrɔlen n ye Embalo ka bɔli kura in a ye bɔli min kɛ a ye sɔn kura min bɔ a ye sɔn kura min bɔ quoi yeah la sortie de l'amuseur public Embalo l'amuseur public selon le premier ministre guinéen Embalo désormais a tɔgɔ kura ko l'amuseur public ani jumɛn yɛrɛ l'amuseur public de Bisso et un guignol dans le manteau d'un homme d'État. Le Guinée premier ministre ka tɔgɔ kura dalen Embalo la l'amuseur public de Guinée Bisso et un guignol dans le manteau d'un homme d'État. Malheureusement, celui qui montre qu'il est arrivé par Ko, malheureusement, Mia ira Kafako, qu'il est arrivé par effraction à la tête de la. Mia ira Kafako, allez dans la Koro de Takado. Eh, non, on a Kalana Guido. Et à la Kama for Dubiaka Boursudia, on t'a Kalana Guinée. Oh, c'est la machine de la parce que ça me fait rire quoi. Je vous jure, ça me fait rire. Nous avons constaté avec étonnement et exaspération la sortie de l'amuseur public. Or, qu'on fait mieux, le premier ministre de Ko, Kou Yame, ou Douskachili, nous torolons, ou Dabal Bané, fait mieux, amuseur public. Alors, amuseur public est moi, mais pas droit. Hein? Moi, même bien, non, Nabi Jamal Nisonja. Avec Jamal Nisonja. Avec Jamal la Klonge, oh, Kouye Jamal Nisonja, là, ni Jamal Klonge là. Nous, on fera ça comme si, Yogoro quoi. Parce que comédien B, au tate k'a fɔ ko a bɛ jama nisɔndiya comédien ma ka message dɔ de passer mais a bɛ aw layɛlɛ o comédie mais amuseur public o kɔni n'a fɔ o yogoroya de ye quoi donc k'u ye yogoro ka sɔnkura lamɛn n'o ye Guinée Bisso président ye a ka sɔnkura ko jigilatigɛ ko yɛrɛ don quoi malheureusement ko mɔgɔ min fana don ko a ye kogo de ta c'est comme si a ye kogo de ta ka don CEDEAO président so kɔnɔ quoi. C'est comme si a kun kan ka don da de fɛ ka kɛ président ye mais a ye kogo de ta ka don quoi ko nin institution belebeleba ɲanama n'o ye CEDEAO ye o président ko a ye kogo de ta ka don o fɛ i m'a faamu sous-régional est sorti comme à ses habitudes du cadre sacré de la diplomatie nous pouvons s'empêcher de parler de la République de Guinée qui devient décidément c'est-à-dire n mago bɛ nin yɔrɔ nin dɔrɔn de la a ye tɔgɔ kura min d'a la bon désormais Embalo tɔgɔ kura de ko amuseur public ani guignol Guinée nous tɔgɔ da la merci Doumbouya ka tɔgɔ ɲuman ni tɔgɔ kura da o la maintenant an bɛ taga directement Bazoum ka interview na ka sɔrɔ ka bɔ kuma kɔnɔ o la d'abord Bazoum ɲininkalen moi ne yɛrɛ ɲininka est-ce que laɲini Bazoum ye laɲini de fɔ wa ou bien a bɛ ka siran fɛn dɔ ɲɛ parce que a ɲininkara ko yalima ko ni se bɛ terroriste ye tile fila in na ka t'u ka drapeau sigi Mɛnaka i m'a faamu a ko bon ko il est fort probable
al ko fa na ese ka kuma ndla to suku do la ko parce que ko fanga be terroriste la ka menaka attaquer. Ça veut dire quoi en réalité? Parce que ni fera la gauche il faut que ka kala en kase ka la gauche fana ke. D'abord ni Bazoum ko ay ngara est-ce que vous savez ka drapeau trou menaka mais amani nga est-ce que vous savez ka drapeau trou Zender ou bien vous savez ka drapeau trou Fando fait mais comme menaka Bazoum ko awo ko c'est programme ka abi saka ke ko al nasro nu ci se ka mais ko am do rom ne na fobi ko fanga be terroriste la ka se ka menaka attaquer. Mais fanga be terroriste la ka menaka attaquer ani fanga be terroriste la ka menaka mene est-ce que est quand tu veux faire peur aux gens ou bien quand tu veux passer tes souhaits il can imiri. Donc on se demande est-ce que Bazoum ga la de menaka ka attaquer wa Bazoum ga la de menaka ka mene wa ou bien du même parce que quand il dit que les terroristes ko fanga bula ka menaka attaquer mene ba nyini ngaw terroriste man ni si attaquer hein terroriste ma Paris attaquer terroriste ma Belgique attaquer terroriste ma Bazoum ka yoro attaquer terroriste ma World Trade Center terroriste ma attaquer amel chamanja ani mais fanga bula ka ni attaquer ani fanga bula ka mene est-ce que est il a refusé qu'à confirmer qu'à faut qu'on a sur nous bise ka mene mais ko bise ka ta attaquer donc allez bolo o de désordre o de ka faut armée tu sais parce que terrorisme ta ka yoro attaquer est-ce que Bazoum peut nous dire ici un lieu dans le monde entier dans n'importe quel pays que les terroristes ne peuvent pas s'attaquer à ce lieu-là un gars qui décide de mourir demain matin peut aller attaquer n'importe où mais est-ce qu'il peut gagner? Ça aussi c'est au fond donc il y aura des terroristes qui vont attaquer mais est-ce que vous savez amener? C'est là la question, c'est ce que Bazoum devrait dire. Oui, ils sont capables de prendre Menaka mais un mot faux. Donc c'est comme si en d'autres termes Bazoum veut dire aujourd'hui que l'armée est puissante mais pour refuser de dire ça il prend la puissance de l'armée et c'est qu'à la situation pour lui ou l'armée qui a faiblesse. Alors quand il dit que les terroristes sont capables d'attaquer Menaka, mais il ne peut pas dire que les terroristes sont capables de prendre Menaka, ça veut tout simplement dire que oui, les terroristes sont capables d'attaquer n'importe où. Ils ont attaqué ici à Bamako, ils ont attaqué au Niger, ils ont attaqué au Burkina. Les terroristes ont attaqué Nice, ils ont attaqué Paris. Ils ont attaqué les États-Unis. Ça veut dire quoi? Rien. Mais c'est un souhait pour Bazoum aujourd'hui que les terroristes prennent Menaka. Ça c'est évident. Ensuite, quand Bazoum se permet de dire que ko France ka takali ko fait, ko situation jugaraka kara sababu ko ka Flawni Touaregu ko ka olusinom. Mais je me demande le gars là, il est où? Il réfléchit comment? Il est où? Il est où? Est-ce que terroristes nous n'ont fagali là? Est-ce que Flawni Touaregu connaît Fenkobal? Des gars qui s'en prennent à leur propre père. Tu viens nous dire ici que problème de communauté c'est comme si on a le terrorisme que problème yelama ka communauté flaka problème. Alors que ce n'est pas ça, c'est la France qui est derrière, c'est toi Bazoum qui est derrière, qui soutient ça. Et aujourd'hui tu veux transformer ça au Kenya pour une communauté de Bignona. Alors Bazoum yo bomi. C'est un souhait, il participe au jeu comment dire là, de gars là, du nez là, pas le nez là, le gars là, l'ignorant là, Macron. Macron dit, lui aussi il reprend. Et là où j'ai dit, Bazoum là, il a failli se réveiller, mais il continue de plonger dans le sommeil, c'est quoi? Oui, il y a un sentiment anti-français, Niger, parce que quoi, on a une manifestation. Bazoum ale te mɔgɔ bi n'a ka peuple ye sira min ta k'ale bɛ taa o contre la n'ale y'a dɔn k'a ka jamanadenw tɛ ko min fɛ k'ale tɛ taa o sira fɛ donc n'ale y'a dɔn k'a ka jamanadenw tɛ France ko la a bɛ se ka kɛ a bɛ bɔ o sira kan mais ko mɔgɔ minnu bɔra o don na k'a tun tɛ tɛmɛ mɔgɔ 500 kan donc ko fɛn min don k'a bɛ réseaux sociaux de kan kosɛbɛ ko sinon ko terrain yɛrɛ kan ko Nigériens tɛ France contre la mais ko n'a sɔrɔ n'u bɛ France contre la kuma kɔrɔ jumɛn n'u bɛ France contre la ni laɲini min ale b'a kɛ mais ko Nigériens tɛ jama man ca donc Bazoum pense que il a failli se réveiller, mais à cela replonger sur notre monde. Imaginez un président de la République qui dit que 500 personnes ne vaut rien.
plutôt 500 personnes ne valent rien. Un président de la République qui dit ça, est-ce qu'il est intelligent? Est-ce qu'il a de la considération pour son peuple? Dans ton pays, Ika capitale de l'Onkono, selon toi-même, il y a 500 personnes qui sont sorties pour manifester. 500 personnes, ça fait 500 familles, ça fait plus de 10 000 personnes. À 500 personnes, président doit faire comme un président qui pense comme ça. Vous pensez que lui il mérite de rester président? Donc Bazoum pense que 500 personnes ne valent rien. Bazoum pense que la voix de 500 personnes ne doit pas être prise en compte. Non, mais c'est grave ça. C'est grave. Voici des gens qui nous dirigent ici. Voici des gens qui sont là pour chercher des solutions pour nous. Donc si ce que 500 personnes pensent, si ce que 500 personnes veulent, si la voix de 500 personnes ne compte rien pour Bazoum, ça veut dire que la vie de 500 personnes pour lui, la vie de 500 personnes pour lui ne vaut rien. Alors là, Bazoum, c'est grave. Et quand Abenyinga Kanye Wati Minako, Malini Ivoire, vous savez ce qu'il dit? Journaliste comme Mako Bonko, Alassane ni Malini Norontia, Font Temata, est-ce que Alassane ni Malini Norontia, quoi est-ce que bon, Akoko, bon, vraiment, allez, Balala, ko Mali Fraka Fitri Wale, Mali Nyamoro Fraka Fitri Wale, Alassane Ma, parce que, ko allez Seda ou la prouver qu'à embargo, oui. Ko Alassane do kumuka wuli ki chesser pour que embargo ka wuli ka bon malika journaliste ko make edu ke kumuki chesser pour que ka to malika amaso ngo kuma ironika asrana ko ironi chat okoro ko Bazoum ya fanga do ay peuple fanga do mais ama wuli ka bo suno ay pon kuna ka tinoro nyemo la ko lu fa ka fitri wala Alassane oh ko ko be ka pour que embargo ka to malika ay pon tuna amaso ngo chat ça veut tout simplement dire que Bazoum est quelqu'un qui ne va jamais se réveiller, il ne peut pas se réveiller, il n'est pas fait pour se réveiller, il n'est pas fabriqué pour se réveiller, il est comme ça. Vous savez, il y a des gens qui sont faits pour être manipulés, il y a des gens qui sont faits pour être dirigés. Ils ne sont pas faits pour diriger, mais ils sont faits pour être dirigés. Ils sont faits pour servir d'autres. Lui, il est dans cette logique-là. Il peut continuer, mais le Mali va s'en sortir. Inch'Allah.